diga kane qille nyani tina koy be suka homandenga diga kane iwa mulana golli ke ka kille kasu benu ga dabari yere ili deseri ngamari kama subara de mande munu dengo mbe garawo hatangolle mbe garawo khasibaki de mande be su irina jigi ono debe dabari sertanan dare bugutna o debe ke dabaro rare kenyani tindenga nanja suka homanden daron kama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقرأ كبير لي كني توبا زنسي نغرا سارون كل كبيروني توبا رمين سكو من دنا غاندي نيوكا تكندا توبا دغا كاني كين كيلوني توبا دغا يندا غاندي ني كاني تركيلو ndawar ndendi tuba diga yenda ngandi ni kani haramare mundo mena ganki lenda bar ndendi tuba diga yenda ngandi ni kani misirun kilunda bar ndendi tuba diga yenda ngandi ni kani karangi bangendi tuba diga yenda ngandi ni kani saham bangendi tuba diga yenda ngandi ni kani golle bangendi tuba diga yenda ngandi ni kani na kita kilun sembendendi tuba diga yenda ngandi ni kani sirum pakan kinendi tuba diga yenda ngandi ni kani Allah yakon kinendi tuba diga yenda ngandi ni kani me kanundi me darendi me ragaindi tuba daga yenda ngandi ni kani debenta ngandindi kingani brigade nunde mandinga tuba daga yenda ngandi ni kani barasi nun sronden kibarendi tuba daga yenda ngandi ni kani jisen kiten kibarendi tuba atanyi gantaw katakana daga inga wakati dangin tundi ko tambe tuba de mungara meraga tuba de mungara mekan tuba de mungara medema har ndanyi ko ta lagaru kuri koto yenganyi ganya tuba kana daga indi politiki mbirandi koto yenganyi ganya tuba kana daga indi surundu mena gandi tuba re munga goto na girna sikenya na tunanti kunta tuba daga nilikani barasi ngara kunkani na ihamenyilla kata lahalai kingara tuba daga nilikani kingani nan sai kata uyi menui na meraga na medaro na mekanu nan kawo nan nyindi tubai kata kana daga kingilen kama tuba daga kani aragangu ngara kata tuba re mensui gunnendo kanundi igondo yagaru lemundo kusu besu komantenna isigram paka tuba daga indi kane kebe katuro ngani kebe hatangolle na buren bangi ngane siren bangi hakarla siren ngutu bangi besu komante laka nguyindongo besu da sine ngana yille yirigi ona kangolle bana da marmi tuba daga inda kane jamangana gem kebe nanti nonka bambeni kya kama yirigi nonka bakya uturundo batayirigi nonka bo jongo ni kya yirigi kembrenga tuba daga kane mbiro ko ngogoliniti tuba diga kane mamurum ba mesu hakarlanye kebe jamangana gabo ke ngotini tuba diga kane anda jonginiti kundan sumbana tuba diga kanenda diga kilen sumbana tuba diga kanenda qabilan sumbana tuba diga kanenda dibulle mundo muku asuka mandenya mbana tuba diga kanenda tuba diga kane daga kiniya kusabura yuku benugo kitene kusura kamantenna menyi kenda gaino ado kim tangem palle mengalu menyu benugo nayi tabarni kusuka mantenna menyi kenda gaino tuba diga kane Allah hingo tubare men suka mantenga tubare mengo nan ko noko tuba diga kane ngol hina gai aganya grupe anga wona jama ke agara to da misu sako ken jama isa agara ka tistro ken jama isa ken jama ken ni kitengine tuba diga kane ngot bar tuba diga kane tonge ay aken tonge ma jatirangu to halle na lichu tuba kam tonge kira inyi mullo ni tuba do zene sinkilenga nangitena mbambe ne yitingi tumba makata tuba remesu ko ngane no kosona jolo ke yitingiti la silingo tuba ere kubeno ngara menyi tuba diga kanendi tuba mbimballe akotono kunna menyi hedi nga angara wadi tera menyi ke hedi asabu ni tuba diga yi kane arna tuba diga kane amun dun dengo bon go kanange suka wonde ma tuba kanana suka wonde ma tuba diga kane ke tonga ke be ay no bama ko ta rendo woni iro tuba diga kane ngo nyimini mi tuba ere isuka wonde na tunanti debenge mokanne ne ukuma gaire bar tuba diga kane la silina tuba ere tuba diga kane ngani yitebi
akin senu tuba de no nya dire nan kitene ki tumbamba kata de bon kutuma kemena besu nyimi ka pegea oloro lo abani kumbuguru buga abani to nga we de bundi kene khairin futu en kilinye pro khairin kilena gabo kata de benga ga suko man de nyimi kata de be banake yalla Allah gana fam mo siringi no suko man tuba de kanin la hingo tuba de men suko man tonge gono tuba de kanin tola wa muru be suko man na nyimi tuba de kanin ko sababu da wana imazi kini dunai bana ko imazi me kanu imazi me raga imazi wana kini dunai dan golli tuba danga ni daru de bungu tunga nyaaro do tuba mo be lenki na nyaare da ina koto daru kal me futu ko na hana loga hibe go na hanata na imazi bane kini tuba suko mandenga tuba suko mandena loro abane na buru abane suko mandena nyimime tuba de kani aw tolu ngini tuba de meso hibe garo daru aro hibe garo lenki be sombana bilema aro muke be sombana tuba de kani akoro semente na tuba digmunye tuba de kani ne gulliya nyukay tuba zensinda tuba de kani ndo tuba zensi ne gulliya nyukay tuba digmunda kembrenga wa muru tuba de meso tuba no ndiyere hatangolle tuba de meso ni duni tuba ranke demande kille no ndi hibe gana futi be wara wadga kanen daballa porizende daballa wara kininga daballa kharla sirikine ma meqi ma se kama gata le qur'andi anna ako ongahu ona dabay qaronkahu ona mi dema kitibane lanta kutin qaronkahu ona de ben kama qaronkahu ona de ben rakay tuba de kanen lahin tuwari men su ko mantenga besuna tuwa dema ti ikatu dangen pakenga tibe garo tuwa dema na de hatango de tuwa na de golle ngane no ko tabe anna besu sama golle mbirati tuwa de kane na brega kebe ma yoro ya gare lemin rokos ana tuwa de kenan dema tiken na bre anna tunanti golle be ngane abatu wa murala ma ila Allah gana famu mo stringi tuwa de men su ko mantenga elle parona mi famona mi raga me sugo kumona kebe garona hadaru kayno na nalin kayno na mi raga loro abane mburu abane tuba diga kane ila Allah gana wuro asaki tuwari men suko montinga ne kiso dangi kin tuwari men suko montinga arde mande yoda na asuko montinga ni sawa golle kenya mo sire arna ni lu dangi ya rabbi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh diga kane qinde nyani tina koy be suka humandenga diga kane iwa monana golle ke ga kille qasu benu ga dabari yere ili deseri ngamari kama subara demande mundu ndengo himbe garawo hata golle himbe garawo khasibake demande besu irina jigi ono debe dabari sertanan dare bugutna o debe ge dabaro rade kenyani tindenga nanja suka humanden tarongama ça marche et voilà alors quand ils sont en train de travailler et voilà il y a qu'à imaginer Bakalou ça va ouais il y a au Chana Silla il est présent au Chana Silla il dit faut au la tenir à foutre na ouais Kébé mal plaqué il y a pour pays voilà les gens vont partir à Chana
classe na haya do takalu shisho ina haya ala ya trêve a été mis donc ça m'a fait personne bien sûr da yakani sama au masana au kana masana o juste nous on peut demander ah ok tu vas bien dire ta demander bien grâce à ça pour grève a été pour marquer d'accord que grève de d'accord ça tombe voilà il y a une autre il y a un ici là donc Atau aja. Awal dulu sini. Iyo kan asma. Adara. Kita mana? Kita asma. Ah? Kita asma mana? Akhirnya be boleh ya. Kita masih. Me. Pereda ibe segi to ni jamu kolan ba kawi inshallah to ko Daud Watara inshallah Daud Watara nya e ka fa ka association e ato e dime ato association de kabara de Touba de kabara ayira kene ka no e diga kane kabara me meka la misa do ani sigiri to gabiya la misa abe kene ka yele ma munya awblani na ka wuli ga joge ka diga kane de alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ni ambla nina togorbo ka kuma kando ni tara dugula ni tara ke tunai ni jatigu be fɛn o fɛn na i wuli ka jatigi dɛmɛ wa hakilina de y'an bila nin na an k'an bɛ wuli ka diga kan ne dɛmɛ tuba ɲɛtaga don an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaga don i bɛ sigida la ni sigida ka ɲɛsuma na e le bɛ ɲɛsuma i bɛ sigida la sigida ɲɛ mana gan e le ɲɛ bɛ gan donc an y'a ye an ka fara ɲɔgɔn kan jamana caman fɛn o fɛn n'a bɛ tuba kɔnɔ yan bɛɛ le farala ɲɔgɔn kan ani mali ka région bɛɛ lajɛlen mais an y'a tilan nin ala sɔnna burkina faso de bɛ kɛnɛ kan ani guinée conakry ani giri maga n'o ye mali région ala k'an sababu o kuma tumi ye ana be ko mo wai hibe gani kalingano ko wali ni gole na no association ni ko ma ko ba ni shiri na ko ni
oui. Voilà, c'est un peu Ani Pelou. Ani Tché, Diakane, Ani Tché. Ah oui. Voilà. Ça c'est l'excès de Demba Doucouré. Encore Pelou, c'est Arita. Ani Tché. Ah oui. Diakane, ça marche ici. C'est très beau. Voilà, c'est beau. C'est Alari. Ok. En même temps, on a pour la Hari, on a éviter la poussière et Kolengo, Tingo, voilà quoi, Blongo d'Ival, Nakasu, etc. Martin. Oh là, mais qu'est-ce qu'on dit à Canelo? Oh là là. Tout à fait. Kane Samar, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lenki jeudi ke potanya ke na wabi se 4 janvier 2019 au Djibouti et franchement na jara ko Kane Ngolé les gens bien souvent c'est que le aussi qui a salam ale ta dɔn k'a fɔ fɛn min y'an ka mɛri ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ marakakan na an ka kuma laban kɔnɔ kɔrɔ ale bɛna dakuruɲɛ damadɔni d'a ma fɛn min ye Digakan ne ka ɲinan san baaraw ye a daminɛna bi alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya na i t'a dɔn yɔrɔ min bɔ nɔ bɛ bɔ sato la ka na marsiri ale ka du fan fɛ u bɛ k'o de labɛn ayiwa ɲinan baara in daminɛna yalima hakilina jumɛn b'e bolo ka da Digakan ne maaw tulo kan ani nin baara in kɛli a bɛ hakilina jumɛn di aw ma dugu kɔnɔ yan muso ye kuma la. Anche, akanya ne tɔgɔ ye Abdou ne sera Digakan ka 2019 baara daminɛ kɛnɛ kan ni jateminɛ kɛ an filɛ nin ye kɛnɛ min kan ni o ye Digakan ka baara ye ni mairie mɔgɔw ka baara dɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ni o ye assainissement saniya wagati la an tɛ mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka f'u ye yɔrɔw nɔgɔlen don mɔgɔw kɛlen don k'u ka jinɔgɔw bɔ k'a bila siraw kan minɛnw donnen don siraw kan yɔrɔ dun yɔrɔ lotiselen tɛ donc a bɛ dɔ fara siraw dɔgɔya kan. Jateminɛw y'a ye k'a fɔ an filɛ nin ye château min kɛrɛfɛ a ji bɛ bɔ ni sira yɛrɛ tiɲɛ f'a kɛra sababu ye yɛrɛ mɔgɔw commencera ka sira in yɛrɛ ka taa munumunu na donc ni Digakan ni mɔgɔw ye a hakili sera ka se o yɔrɔ dilanni ma vraiment an bɛ foli kɛ parce que filɛ nin ye ka baara min kɛ nin ye n'i ye dingɛ in jateminɛ ko n'u tilala dingɛ in senni parce que a janya kan ka se mètre 3 donc a dunya fana y'o hakɛya kelen donc o tɛ dingɛ fitinin ye u bɛ siman da a da la u bɛ siman da kɔnɔ ka dali kɛ a la maintenant ni ji jiginna a kɔnɔ n'a fara a labɛnna ka di quartier min ma o mɔgɔw de b'u jija sisan a baara tɔ la donc n'o ye a entretien ni a suivi ye nin ye misali ye k'a di jama ma parce que château in o ye forobafɛn de ye château bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na fɛnɛ o ye foroba yɔrɔ ye ni mɔgɔ sɔrɔla k'o labɛn a dun fɔlen don k'a fɔ mɔgɔ fɛn o fɛn n'i ka ji bɔlen don ka bila kɛnɛmana la i ka jinɔgɔ bɛ bɔ kɛnɛma i ka wulu sen i ka so kɔnɔ ni Digakan ni mɔgɔw sera ka nin kɛ misali ye k'a di jama ma je crois que o bɛ mairie mɔgɔw ka baara a bɛ a nɔgɔya u bolo donc an bɛ o foli lase Digakan ni ɲɛmɔgɔw ma an bɛ sigi tuguni ka jama fo parce que n'i y'a ye nin baara in na ɲɛ bɛ jama caman de bɔra surtout denmisɛnnin kunda donc waribɔlaw bɛ yen mais denmisɛnnin minnu fana bɔlen filɛ nin ye
olu b'a kɛ olu se ye min ye o ye farikolo de farikololabaara donc ni denmisɛnninw nana ka na fara Digakan ne kan an b'o foli lase denmisɛnninw ma mais ka foli lase denmisɛnnin bangebagaw fana ma parce que n'i y'a ye denmisɛnninw bɛ bɔ bangebagaw de jɛra la donc o hakilila ɲuman an b'o foli lase Tuba dugukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma préfet tɔgɔ la da ne yɛrɛ ka foli ayiwa fɛn min ye nin baara ninnu ye i y'a jateminɛ a tɛ taa musakaw kɔ u ka tungarankew fana b'u jɛni yɔrɔ fɛ yen tungarankew ni ayiwa sigibagaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnminɛ de don nka mun bɛ fana kumanda bolo ka ɲɛsin olu ma sabula baara in tɛ taa musaka kɔ voilà i bɔra k'a fɔ cogo min na baara tɛ taa musaka kɔ mais minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ u ka nafolo don a la n'u y'a ye k'a fɔ u bɛ ka nafolo min bɔ u y'a bɔ kun min kama a bɛ ka taa o sira fɛ ne hakili b'a la hakili la dɛ o ne ka hakilila ye o tɛ mɔgɔ degun donc minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ka nafolo don a la an bɛ dugawu k'u ye a bɔra nafolo min na Ala k'a nafolo jidi u kana sariya nafolo min dili la mais k'a fɔ Digakan ni fɛnɛ mɔgɔw ye nafolo min bɛna di u ma a dir'u ma kun min kama k'a kɛ o ye en tout cas pour le moment u bɛ o sira kan parce que Digakan ni nin baara daminɛ an b'a san 20 bila sisan san o san yan'u ka san kura baara daminɛ san kɔrɔlen u ye min kɛ u ye wari hakɛ min sɔrɔ u ye wari hakɛ min sɔrɔla min taara da min fɛ u b'o fɔ a tɔ ye min ye u b'o fɛn fɔ donc n kɔni b'a f'u ye o ye baara ɲuman ye parce que mɔgɔ y'a ka nafolo a bolo bɔ a ka nafolo la k'a d'i ma k'i k'a don ko dɔ da fɛ n'i y'a don da fɛ k'o tigi wele ka na fɔ a ye nafolo min di kɛra tan de donc a bɛ danaya sinsin a bɛ bɛn fɛnɛ sinsin nin baara min kɛlen filɛ nin ye Digakan de fɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn de ko fɔ halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn to aw ni ɲɔgɔn cɛ halisa Ala ka bɛn to aw ni ɲɔgɔn cɛ wari dibagaw a bɛna baara kɛ bagaw ye an yɛrɛ mɔgɔ minnu ye ɲɛmɔgɔ ye k'a daminɛ bamanan kunda ka taa Mori kunda ka taa dugutigi la ka sɔn an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka bɛn sinsin an ka wala ne komana na ka conscience ko wajibi da komana na ka conscience ana ka conscience pela jira na jira na ka para Kullere bara kapere ka sizin ti sabare nyana ke jama su kama melege ti gara jopa ko te ba fu te mesrosi ti arai ke me gara fam wobe ti me gabe ti sabare nyana to agara legi kitakun ti kendanga ale Jala tiyan tanana kakai. To su barang kawan ni siti ke tahu mo, to ke tahu mo. Jala kana to yesro na wasron. Jangan na jona sori na kerna te kari onka wana siti go town. To su watu na ta mesro no. Ti ako nyango lenyanya isra suma ta hotel ti wadi ka kane jomma ngore heke jomma ngore ay me aw jomma ngore woto ni ay ko li jomma da jomma ngore ti ya heke ko ya Allah o ko ni yana no ya hay jomma agala chapel yo bolo bola
bana gani yuri ta ayiri manga ayiri manya ake tuwar kalana ile gani manya ake masha Allah dia ada dia direct ile gani manya ake ya ayiri manya ake ba ga ran dire no kube kesu jiye na kaso kesu jiye na kaso kesu hajiye na kaso kesu jiye na kaso bo dire ba akure na haji ke ya akure marka ji kara haji amma awana wanda daga kango da su haka sani kango sa lama kali dulu ya kan ini kan bisa untuk bersama ini aja alhamdulillah ya tadi di bawah ada kawasan di sini kan bersama yo ini dia aja harus diterus kalau ini diga kane qille nyani ina koy be suka homandenga diga kane iwa monana ngolli golle ke ka kille kasu benu ga dabari yere bili desert ngamari kama subara de mande mundu dengo mbe garawo hata ngolle himbe garawo kasibake de mande besu irina chigi ono adere dabari seretana ndare bugutna o debe ke dabaro rare kenyani pindenga nanja suka homandenga tarongama diga kane qille nyani ina koy be suka homandenga diga kane iwa monana ngolli golle ke ka kille kasu benu ga dabari yere bili desert ngamari kama subara de mande mundu dengo mbe garawo hata ngolle himbe garawo kasibake de mande besu irina chigi ono debe dabari seretana ndare bugutna o debe ke dabaro rare kenyani pindenga nanja suka homandenga tarongama